Alima cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan an b'aw fo dante foli min na aw b'a ka kɛnɛ mali de kan n'a bɛ fɔ a ma plateau des stars ale ye kɛnɛ min labɛnnen don Mali kunnafoni.net fɛ komi n y'a fɔ a ye cogo min na wa n tɛ segin k'a fɔ ye pour que aw kana stresser aw ni stress yɛrɛ kana ɲɔgɔn ye fan si o hukumu kɔnɔ an sera dɔn ma ne yɛrɛ siran nin ba de bɛ n ka plateau sanfɛ ale ma ɲi dɛ ale ni busan de bɛ yala la don o don a bɛ n kɛrɛfɛ yan n tɛna kuma janya n bɛ kuma d'a ma a b'a yɛrɛ fɔ ye donc bonsoir. Ouais, bonsoir. Comment tu vas? Ça va. Et les bonnes choses? Bien. I ka kɛnɛ? Baasi foyi tɛ n na. Gɛjɛgɛjɛ? Tranquille kɔnɔ. Alhamdulillah. Ouais. Voilà. Donc an tɛna kuma janya bilen n bɛ kuma di ma i k'i yɛrɛ fɔ ye. Ouais. Bon, moi, Bagaren Flow, ennemi des hindous, Nani Boy, commando de la. Maa mɛn ka ɲɛ? Bagaren Flow, ennemi des hindous, Nani Boy, commando de l'aéré, carré kono soldat. Donc, mon vrai nom, Traoré Boubacar. D'accord. Voilà. Voilà. Faamuyali sɔrɔla o ko la ko Bakaren Flow, ennemi des hindous. Yeah. E kan bɛ indi kelen kelen in mɔgɔw de ma ye? Non, non, non. Ah. Ne kan bɛ jamana in nanfigiw de ma escroc. N y'a to Ala ma. Olu ennemi de ye ne ye. Ayi mais e fɛnɛ ma tɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ fo hindou. Non, ne ye ennemi de ye. Ayi ne y'a faamuya ça mais pourquoi pas un autre nom? Mais forcément pourquoi le mot hindou ou bien le nom hindou en fait? Non, bon, n ye tɔgɔ caman de f'i ye o n ko Bagaren Flow. Ayi sa Bakaren ne y'a faamuya sa. E ko l'ennemi des hindous. Ouais. Ne k'i ma ne kɔni b'a dɔn dugu dɔ bɛ yen ko Inde. Ni hindou bɛ bɔ yen nɔ. Mais e ma surnom foyi sɔrɔ nafigiw la fo hindou ne ko pourquoi ça? Ah. Donc parce que vu que n'i y'a jate minɛ k'a lajɛ donc n'i ye hindou film ta k'a lajɛ an bɛɛ y'o lajɛ. Donc hindou ka escroc de ka ca quoi. I ye n faamuya. Donc ko dɔ bɛ kɛ dɔrɔn i b'a ye dɔ bɛ i boli ko t'o fɔ bɛɛ ɲɛna. Voilà. Donc milieu de kɔnɔna la an b'a fɔ n ko hindou quoi. Voilà donc olu ye ghetto kɔnɔ kumaw de. Voilà. Sinon mɔgɔw b'a dɔn escroc de la an ka bamanankan na yan ni nanfigi. Faamuyali sɔrɔla a ko la. Bakaren. Ouais. An bɛna continuer ni question ye. I pɛrɛnna? Ouais, n pɛrɛnnen don. I dalaman ba? A bila ka na dɔrɔn. An ka taa. J'espère qu'il te siran kɔni. Non, ye. Ne ka plateau in sanfɛ siranin tɛ yen dɛ. Non, siran zuru. Parce que anw bɛ yan uniquement c'est Mali kunnafoni.net n t'a dɔn n'i ye tɔgɔ in faamuya. Ouais. Maliyɛnw anw bɛ yan nɔ de k'olu kunnafoni cogo min na fɛn fɛn bɛ Mali ko kan fɛn fɛn bɛ yen nɔ an ka artistes o festival o fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔna la ka kunnafoni jɔnjɔn di faniw ma o ni an filɛlibagaw anw bɛ yan o de kama. Donc Bakaren sisan ne bɛ fɛ ka an bɛ fɛ ka bɔ min kalama ne yɛrɛ tɛ dɛ an bɛ fɛ ka bɔ min kalama o ye de e ka kalanko tagasiraw o bɛ cogo di? Bon Bakaren ka kalanko tagasira la Bakaren ye école kɛ. Awɔ. SIA donc du coup faut terminal. Voilà donc n ye terminal jɛ 1 2 3 donc n ye école bila. Awɔ. Et tu vois. Voilà donc n ye n ka demande na don Institution nationale des arts. Voilà donc n bɛ fɛ k'o de kɛ musique. Voilà actuellement quoi. Bakaren ta in juguyara dɛ. Ale ma bala 1 2 3 e bagi kɛ ten ne e y'a jɔ o bɛɛ la. Ayi bon bamananw bɛ kuma dɔ fɔ le premier de la classe c'est pas le premier de la vie quoi. Ouais exactement. Voilà i m'a faamuya. Donc ne ko i tun bɛ se ka ala musalakanin fɔ quoi. Ayi 1 2 3 4. Non non tu sais musalaka kulɔlen kɛn t'a la quoi. I m'a faamuya. Donc min ye min y'o fɔ yanni hindou kana na don n ka ko la tuguni quoi. A faamuyara. Voilà. Donc n'i ye faamuya sɔrɔ i bɔra ka kuma min fɔ sisan i y'a yira de ko i ye kalan kɛ fo ka taga yɔrɔ jan i ye bagiw bɛɛ kɛ mais i danna yen nɔ parce que ala ma kiti i ka bagi sɔrɔ la u b'a fɔ ko bɛɛ garisɛgɛ mais e kɔni hali bi parce que les études sont importantes. I bɛ ka envisager n'i sera ka Institut national des arts n'o ye INA ye n'i sera k'o concours sɔrɔ i bɛna continuer toujours avec les études. Voilà i bɛna taa musique de kalan n'est-ce pas? Inch'Allah. Donc conseil jumɛn bɛ yɛrɛ bolo étude ko kan k'a ɲɛfɔ parce que on a tendance à voir maintenant mɔgɔw bɛ ka étude kalan kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye. Ayi bon i b'a dɔn kalan nafa tɛ se ka fɔ ka ban quoi. Est-ce que tu vois? Donc n'i kalanna c'est à dire
tu as 1000 chances ka se ka baara kɛ ka tɛmɛ i ma kalan kan quoi. Et tu vois. Donc o y'a nafa dɔ ye, a nafa tɛ se ka fɔ ka ban, n'an ko k'an b'o fɔ yan nɔ an bɛ si yan quoi. Problème foyi t'a la. Bagare faamuyali sɔrɔla i ka kuma la. Donc an bɛ continuer n'an ka ko ye hali bi. Bagare ne bɛ fɛ k'a dɔn sisan. E yɛrɛ i bɛ rap de kɛ n'est-ce pas? Ouais. E ye rap yɛrɛ daminɛ en quel âge? N ka rap daminɛ ou bien Bagare yɛrɛ rap daminɛ ka to âge jumɛn? Bagare yɛrɛ donna rap yɛrɛ la âge min yɛrɛ la. Bon, ne rap daminɛ en 2012. En 2012. Voilà. Ne rap daminɛ 2012. Donc 2020, ça fait 8 ans maintenant. Ça fait 8 ans maintenant. Ouais, si je me trompe pas. Mais me fɛ ka dɔn sisan e yɛrɛ donna la cogo di? Parce que fɛn tɛ diya mɔgɔ ye ten. Soit i b'a ye dɔ la walima i b'a kanu. Mais a nana la cogo di? Bon, ne bɛ dɔnkili ka di ne ye depuis bi tɛ quoi. Et si tu vois, avant me dɔnkili yɛrɛ da, an tun bɛ groupe dɔ de la, JBT Clan, donc an tun bɛ dɔn de kɛ. Et si tu vois, donc après o kɔfɛ, n grand frère dɔw bɛ yen nɔ, Big Pap. Donc olu ka groupe tun tɔgɔ ko Réseau 4. Voilà, et si tu vois. Donc ale ye cɛbɔ ta. J'espère que mɔgɔ tɛ Mali kɔnɔ min t'a dɔn quoi. Voilà, donc ale de kɛra o vainqueur ye. Donc ale tun bɛ dɔnkili da. Et oui, matériel d'a ma, studio complet matériel d'a ma. Donc u bɛ dɔnkiliw da ne ɲɛna tout. Donc ne yɛrɛ fɛnɛ bɛ to ka dɔw fɔ. Ne yɛrɛ ka première son ale de a instrument kɛ. Voilà, donc petit à petit n nana don musique kɔnɔna la ten. Faamuyali sɔrɔ dɔ o la. San Bagare, Mm. ne yɛrɛ Bagare flow in yɛrɛ kɔrɔ ye min ye? Bagare flow in nana cogo min na, i da don la i ko walawala. Bon, Bagare mana togo wɛrɛ la, komi n tun y'a f'i ye cogo min na, an tun bɛ dɔn de kɛ. Et si tu vois, souvent i b'a ye Boubacar tɔgɔ caman bɛ yen nɔ, u b'a fɔ ma Bagare. Voilà, donc Bagare gansan dɔrɔn de tun don k'an to groupe kɔnɔna la. Donc o y'a sɔrɔ an bɛ dɔn kɛ. Donc n ye musique daminɛ waati min na, n ye flow fara a kan quoi. Et si tu vois. Ouais. Sisan e ka Bagare flow ni ye faamuya sɔrɔ a la, e tun bɛ dɔn de kɛ. Mais groupe la Boubacar tɔgɔ caman tun bɛ yen. Non, n y'a di ma de. N'i ye Boubacar tɔgɔ caman ta, u b'a fɔ olu ma ko Bagare quoi. Voilà, donc ne ka Bagare yɛrɛ nana o de fɛ quoi. Et si tu vois. Voilà. Faamuyali sɔrɔ la. Bagare diɲɛlatigɛ ma nɔgɔn, bɛɛ b'o kalama. I bɛ don ko ko la diɲɛlatigɛ la bi. I bɛ taa sɔrɔ yanni i ka ɲɛ sɔrɔ a ko la, i bɛ taa sɔrɔ i tɛmɛna ni sira dɔw ye, i ye gɛlɛyaw ye. Sisan nɔ ne bɛ fɛ i k'i da don e yɛrɛ ye gɛlɛya min yɛrɛ sɔrɔ rap kɔnɔna la, i k'i da don o ko la i ko walawala. Bon, diɲɛlatigɛ baara o baara gɛlɛya b'a la quoi. Ya donc pour un début a ma nɔgɔn quoi. Bon, surtout an bɛ Afrique de. Effectivement. Voilà. Donc an bɛ Afrique, an bɛ Mali la yan nɔ. Donc hadamaden yan nɔ i tɛ dɛmɛ i diyaɲɛ sira kan quoi. Bagare n b'i jɔn ye. N bɛna don ni question dɔw kɔnɔ. I ko on est en Afrique. Hadamaden tɛ dɛmɛ i dɛmɛ cogo la. C'est-à-dire i diyaɲɛ ko kan yan quoi. I diyaɲɛ ko kan yan. Sisan o bɛ ko dɔ de ko fɔ. O bɛ jumɛn ko fɔ? Ayi, i b'a fɔ genre i ye expérience dɔ vécu. Voilà, e k'o yɔrɔnin walawala. Voilà, n bɛ ka nale quoi. Voilà. Sisan ne bɛ dɔnkilida daminɛ waati min na, lagosi min dara ne kan ne de b'a dɔn quoi. I da don la i ko fitinin walawala. Donc o lagosi ni o fɛn ninnu karisa e ma se ka Bagare k'i jɔ yen ba in. Lagosi i n'a fɔ i b'a fɔ k'a filani. I b'a fɔ mɔgɔw y'i lagosi ni ninnu. Dɔw ye ne lagosi. En faisant quoi ou bien en disant quoi? Non, bon, u ye na gosi. I bɛ dɔnkilida in na i tɛna kɛ fɛn y'a la. Dɔw y'o fɔ. Dɔw ko mɔgɔ ɲɛnama baara tɛ. C'est à dire bɛɛ y'i ta fɔ quoi. I m'a faamuya. Mais mɔgɔw b'u ta la, Ala fɛnɛ b'a ta la quoi. O kuma ni ye tiɲɛ ye. I m'a faamuya. Donc hadamaden i ye fɛn o fɛn ta sérieux la, a ka ca Ala fɛ i bɛ nɔ b'o la quoi. Effectivement. Fɛn o fɛn ka di i ninkun ye quoi. Voilà, donc an ma mɔgɔ lamɛn, an y'an ka sira ta. I m'a faamuya. Donc dɔɔni sira bɛ jɛ quoi. Est-ce que yen faamuya? Voilà, donc an tor'o la, an bɛ dɔnkiliw da, an nana groupe dɔw kɛ, an mɔgɔ 2, donc kɔfɛ an ye carrière solo kɛ, o kɔfɛ ne ye single bɔ, n nana single dɔ bɔ o kɔfɛ.
donc o de besoin kɛ y'a mɛn bagaren yɛrɛ bi mɔgɔw b'a fɔ o sɔn de don Hindu i dabɔ ne ka baw la Hindu e bɛ ne balo wa ou bien ayi ne b'a dɔn ne t'aw balo ne tɛ na ka wakili na mais n'aw nana ne ka plateau in sanfɛ aw b'a ta ne ka dabada awɔ faut pas te an bɛ taa n'o système ye ouais Bakare ni i ka kuma n bɛna essayer ka a kɛ bakuruba kelen k'a ɲɛfɔ cogo min na mɔgɔw bɛ faamuya sɔrɔ a la i ka kuma b'a jira yoni e ka don rap la fɛn caman fɔra i ma dɔw ko k'i tɛ kɛ fɛn dɔw ko rap yɛrɛ an bɛɛ b'a kalama ici en Afrique rappeur yoni ka don rap la mɔgɔ fɛ i ye dangadenw ye i bɛ tantôt i tɛ kɛ fɛn mais e m'o si lamɛn parce que rap kun ka di e donc actuellement ça va i bɛ rap kɛ wa i ye nɔ bɔ a la fɛnɛ voilà donc faamuyali sɔrɔla i ka nin question jaabi ɲana voilà sisan Bakare komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na baara in au début c'était pas facile du tout mais quand même et courage ta ka ceinture serré sisan no Bakare sisan kɔni hɛrɛ nana dɛ bon nɔgɔyaw bon sisan o wala an ka faamuyali sɔrɔ o la bon alhamdulilayi n bɛ Ala fo ka barikada kunu ni bi tɛ kelen ye quoi bi ka di ni kunu ye voilà m'a faamuya kunu ni bi tɛ kelen ye donc m'a daminɛ don min na ani n bɛ cogo min na bi kelen tɛ effectivement essayer tu vois donc hali moyen de déplacement ni fɛn ninnu ka taga studio la a bɛ daminɛ waati min na o si tun tɛ yen mais an bɛ don min na i ko bi alhamdulilayi essayer tu vois donc olu manki ko tɛ yen y'a faamaw sɔrɔla tout i m'a fɔ tu vois mais voilà et Bakare ouais mɔgɔ kɔni ɲini n'i donna rap milieu kɔnɔ a mana kɛ cogo cogo e bɛ don a la k'a sɔrɔ genre dɔ bɛ yen nɔ o kun percera déjà voilà sisan nɔ ne bɛ fɛ k'a dɔn rappeur ba minnu kun percelen don jɔnni yɛrɛ au début mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min yɛrɛ nana i ma k'i dɛmɛ i ka kow la n'i bɛ se k'o tɔgɔ fɔ k'o fɛnɛ walawala dɔɔni min ye ne dɛmɛ yan awɔ bon ne ka rapu daminɛ ni san cɛ mɔgɔ mun ye ne dɛmɛ a ka ca dɛ ayi sisan ne bɛ fɛ k'a fɔ e donna rap la a mana kɛ cogo cogo e donna la ka sɔrɔ dɔw bɛ tɔgɔ b'a bulu la déjà olu tun b'a kɔnɔna la rappeur ba jumɛn nana e ma a ɲɛ b'a la i ka baara kɛcogo ka ɲi ka dɛmɛ don e ma bon ne o rappeur ba tɛ yen min nana ne ma ko karisa n b'i dɛmɛ a bɛ tan esiya rappeur ba m'o kɛ bon ne yɛrɛ fɛnɛ ma wuli ka taga n ko n mago bɛ aw ka dɛmɛ la a ye n dɛmɛ munna e ma wuli ka sugu ma voilà parce que a bɛ ne kun na artiste ka force ye a yɛrɛ de ye fɔlɔ quoi i m'a faamuya a ye n dɛmɛ o y'a sɔrɔ i yɛrɛ dɛmɛ quoi est-ce que i ye n faamuya bon an bɛ don min na bi Mali yɛrɛ kɔnɔna la ni mɔgɔw ɲɛ tɛ ɲɛtaga la i ka ko la a ma nɔgɔ u k'i dɛmɛ quoi a ma nɔgɔ est-ce que i ye n faamuya voilà donc o prévu n bɛ se k'a f'i na ne ka Hindu bɔ ni san cɛ ne ye relation minnu sɔrɔ ne ye dɛmɛbaga minnu sɔrɔ c'est trop bon o ni mɔgɔ min ma o besoin sɔrɔ a ma nɔgɔn e k'olu sɔrɔ dɛ a ma nɔgɔn voilà donc a bɛ ten de quoi donc petit à petit l'oiseau fait son nid voilà donc i bɛ kow bɛ na dɔɔni dɔɔni quoi est-ce que tu vois voilà faamuyali sɔrɔla o ko la e Bakare ouais Hindu in kɔni Hindu in ma se ka ne yɛrɛ kun minɛ yɛrɛ wa ne yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ Hindu sɔn lamɛn kɔni Bakare sûrement dɔ ye i da don e ka ko dɔ la walima ye dɔ ye pani dɔ k'e la o ma diya e ye e kan bɛ jɔn ne ma Hindu ko la e k'o ɲɛfɔ yan nɔ bɛɛ ka b'o kalama e kan bɛ dɔ ma Bakare bon n bɛna kuma n'i ye globalement quoi awɔ est-ce que tu vois n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ an bɛ don min na i ko bi actuellement adamadenw da de bɛ walikow la ten a t'u ɲɛ sira la c'est à dire u yɛrɛ min b'u yɛrɛ kun o ka girin ni e ta ye siɲɛ 100,000 o de bɛ yan i m'a faamuya voilà donc mais o tɛ ne ka plateau sanfɛ yan dɛ ayi bɔ hali e yɛrɛ bɛ ka taa cogo min na e bɛ fɛ ka don ne ka kow la o k'o ɲɛɲini i b'a dɔn baara kɛcogo de don baara de bɛ nin ko fɔ ok faut pas te n'an bɛ taa bɛ se i b'a fɔ parce que Hindu filɛ nin ye quoi e yɛrɛ k'a jateminɛ i b'a dɔn c'est à dire fɛn b'an bɛɛ la effectivement est-ce que i ye n faamuya ɲuman b'i la juguman b'i la
i m'a faamuya mɔgɔ si tɛ parfait ala yɛrɛ kɔfɛ effectivement voilà donc dɔ bɛ la dɔ bɛ ne la i yɛlɛ kun ka taa n t'a fɔ mɔgɔw ye o ka gɛlɛn dɔɔni o ye nduya de o donc n'o t'i ɲɛ sira la i da b'o la ne ni nanfigiw de don est-ce que i ye n faamuya voilà fo o de ka dabila jamana in kɔnɔ a bɛɛ ka tɛmɛ ni sen fila ye voilà bɛɛ k'i ɲɛsin i ta ma ne balimaw j'espère que ne ni aw an bɛ ka Bakaren lamɛn ni an bɛ Mali kunnafoni point net studio de kɔnɔna la bi sisan Bakaren ko ko nduya ka dabila voilà bɛɛ ka dabɔ ko bɛɛ ka fini b'i bolo voilà ko bɛɛ k'i ta in ko bɛɛ ka walitaw to yen voilà k'ale yɛrɛ ka ndu inspiration nana ten tɔ de i m'a fɔ k'o de ye inspiré voilà ka ndu da i ye n faamuya voilà sisan la ko bɛɛ k'i meli yɛrɛ ka vie la an ka ɲɔgɔn taw to yen voilà Bakaren u ko k'u ye faamuyali sɔrɔ a la ne yɛrɛ ye faamuyali sɔrɔ a la mais ne ka baara ne tɛna a dabila faut pas awɔ Bakaren an bɛ continuer n'an ka ko ye hali bi e dahirimɛ b'i ta la ndu min dahirimɛ b'a ka ndu a la o s'o dabila ka ɲi tan awɔ an ka taa kow bɛ ka nalen Bakaren Mali sɛgɛnnen don bi an bɛ don min na i ko bi n'i ko Mali sɛgɛnnen don sɛgɛnna yɛrɛ mais Bakaren jusqu'à présent an tulo bɛ mɔgɔw de la ko u ka bana kura min bɔlen don ko coronavirus ko tiɲɛ tɛ kuma in na ko tubabu ka ko kolokololen don k'u bɛ fɛ ka an paniquer dɔw ma da a la k'a sɔrɔ ni n ka faamuya b'a la bana in ye fagali kɛ presque Italie a bɛ ɲina ban olu la Espagne la même chose Paris presque dugu si yɛrɛ ni Mali yɛrɛ kun lafiyalen don dɔɔni mais Bakaren dɔw ma da bana in na hali bi ne bɛ fɛ san conseil min bɛ e yɛrɛ bolo i k'a las'u ma bon i y'o min fɔ sisan ma da la fɛn dɔw bɛ yen nɔ hali ni m'olu ye réalité ye i kan ka da o la i m'a faamuya donc nin ko in bɛ cogoya min na i kana se ka virus yɛrɛ i ɲɛkisɛ la mais a ye mɔgɔ minnu faga kɔni i y'olu ye u y'olu ye mais u ma da la hali bi dɛ ko ko in ye complot de bon minnu ma da la ani minnu tulo bɛ n na ani minnu ɲɛ bɛ n na nin waati la bɛɛ ka fɛɛrɛ kɛ janto yɛrɛ la a kɔrɔcogo ka ɲi dɛ kosɛbɛ bolokuma a ka fisa ni sen ka di ye dɛ effectivement voilà donc bɛɛ ka fɛɛrɛ kɛ conseil minnu dilen don an ka faamaw fɛ donc bɛɛ ka respecter bolow ka ko ka jɛ geliw ka kɛ mɛw la tɛgɛ di an ko nɛmɛ donc minnu fɔlen don o ka kɛ ça dit bɛɛ k'i bila i ka temps kɔnɔ n'a fɔra aw kana bɔ quoi ko dɔ ka fisa ni ko dɔ ye dɛ effectivement i m'a faamuya voilà donc Bakaren an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn i ka nin conseil la j'espère que mɔgɔ minnu fɛn fɛn bɛna an lajɛ u bɛna conseil ninnu appliquer pour que hali ni bana in nana an fɛ yen a kana se ka développer a kana tiɲɛniba kɛ quoi an bɛ dugawu kɛ hali bi Mali an ka jamana ye sabula Ala ka an kisi ni bana sidɔnbali yɛrɛ de tɔɔrɔ ma quoi voilà Bakaren kumaw bɛ yen dɛ kow bɛ yen ko i dun ko ne dun b'a dɔn ne tɛ ndu ye ne bɛ ka ɲininka ne ta ye ɲininkali dɔrɔn de awɔ kɛ Bakaren mun ye ni gaspille se ɲɔgɔn ma ne y'a awɔ bon ni ɲininka parce que an y'a mɛn ko gaspille ka dɔnkili dɔ kɔnɔna na k'a ye e tɔgɔ fɔ ye hali n'a m'i tɔgɔ fɔ directement ko mais ko kuma b'a jira k'a kan bɛ e de ma wa k'i yɛrɛ bɔra i ye jaabili yɛrɛ kɛ voilà sisan o conflit nana cogo min na i da don la i ko walawala ne ni n filɛlibagaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ ko la cogo min na bon i ye ɲininka plateau de don donc obligatoirement n bɛ fɛn fɔ mɔgɔw bɛ min faamu quoi sinon gaspille ko kuma plateau kan ne yɛrɛ tɛ fɛ k'a kɛ tuguni quoi parce que opportunité de don ka tɔgɔ fu d'a ma quoi pour moi dɛ awɔ ne yɛrɛ ka plateau sanfɛ awɔ ka tɔgɔ fu d'a ma parce que gas tɛ yan mais a tɔgɔ bɛ yan awɔ est-ce que i ye n faamuya donc minnu bɛna vidéo lajɛ olu bɛna ye fɛnɛ an sigi ka an da don a tɔgɔ la kuma la parce que ne yɛrɛ tɛ fɛ ka n da don a tɔgɔ la kuma la est-ce que i m'a faamuya mɔgɔ i bɛ fili i niyɔrɔ dumuni ma i niyɔrɔ kuma i tɛ fili o ma quoi i ye n faamuya donc a ka dɔnkili da bɛɛ b'a dɔn a kan bɛ mɔgɔ min ma n bɔra n y'a jaabi i m'a faamuya un point deux traits donc ne kɔni bɛ yan parce que hali n y'a ka enfant dɔw ka manamanakan dɔw ye mais ne t'olu jaabi
parce que mun ne tɛ na tɔgɔ di mɔgɔ ma i b'i yɛrɛ i bɛ baara de kɛ i sɛgɛn ni wɔsi i b'a faamuya ka dɔnkili da maliyɛndenw k'i lamɛn i yɛrɛ t'a kan est-ce que tu vois voilà donc a bɛ kɛ ten ten voilà n t'a dɔn ne ye n ka kuma in faamuya voilà donc n tɛ fɛ k'a développer ka se ɲɛfɛ an kana tɔgɔ d'a ma yan quoi a bɛ dɔnkili de da ka maliyɛnw na sɔn a yɛrɛ ye tuguni quoi voilà. Voilà. Quand même que tu es conscient que c'est un grand frère. Bon, bonya ye fɛn dɔ ye adamaden n'i yɛrɛ bonya de mɔgɔw b'i bonya o n t'a dɔn n'i bɛ k'an faamuya voilà donc mɔgɔ fɛn o fɛn i ka dɔgɔyalima ma se ne ma hɔrɔnya la n'i b'i yɛrɛ dɔn i t'a man kan tɛ ka se o ma i ye n faamuya sinon e delila k'a mɛn fɔlɔ ko Ibawa nin ye denmisɛnnin dɔ kɔrɔma tigɛ ou a ye nin kɛ tan tan i y'o mɛn voilà donc pareil a ka can quoi donc ni min de filila a yɛrɛ ma kɔrɔya t'a la foyi t'a la n b'i kaman fara voilà faamuyali sɔrɔ la i ka nin kuma in na i ka kuma in b'a yira de kɛlɛ ma tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ mais a ye fɛn fɛn dɔn ni kɔnɔna la voilà a ye fɛn fɛn dɔn dɔrɔn n yɛrɛ fɛnɛ y'a fɔ donc e fɛnɛ yɛrɛ y'o yɔrɔnin kɔnɔna na e fɛnɛ ye sɔn bɔ k'a jaabi e k'o sɔn yɛrɛ titiri ye jumɛn ye ne k'o sɔn titiri wara k'u tigɛlen n y'a to ala ni kira ma ne ka plateau sanfɛ yan ala Mali kunnafoni faamuyali sɔrɔla o ko la e k'o sɔn titiri ye e bɛ se ka a cappella fitinin kan ye o morceau nin kan Cɛw ma wara ye wa a kunna tigɛ wara ku tigɛlen ni i kunna tigɛ k'i to yiri dɔ la ka dɔ la minɛ ŋanamu bɛ k'u bɛ tigɛ faamuyali sɔrɔla a ko la n ka gɛɲɛ tufa ka di yan sa n ka k'u bɛ tigɛ i m'a faamuya répond togo tɛ so in na o ayi ne ni filɛlibagaw ne hakili la kɔni ko a tɛ tɛmɛ nin kan ni information ko kɔni don kɔni a bɛɛ détaillera yan nɔ bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ a ko la voilà Bakaren komi émission bɛna se a kuncɛyɔrɔ ma mais an t'a bila diɲɛ na n'an m'a fɔ i ye i ka conseil général di denmisɛnninw bɛɛ ma fɛn fɛn bɛ yen ko rap minnu kurakuranin bɛ mina don rap la sisan o ni minnu b'a la déjà i ka conseil général di u bɛɛ lajɛlen ma bon conseil min bɛ ne bolo k'a fɔ Mali rappeurs ɲɛna donc foyi tɛ bɛn bɔ quoi donc n'an bɛnna fɛn caman bɛ yen an bɛ se k'olu kɛ donc an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ko dɔw bɛ yen nɔ an k'olu dabila est-ce que tu vois voilà o de bɛ n bolo k'a fɔ ani an ka baara kɛ quoi voilà n bɛ segin a kan tuguni k'an ka baara kɛ voilà ni ne kuma in fɔlen filɛ nin ye an mɔgɔ filanan de ta ne ka plateau sanfɛ k'an ka baara kɛ an ka taa o ni conseil jumɛn tuguni bon ne ka conseil banna o conseil min bɛ ne fɛ k'o fɔ o ye o donc baara ka kɛ donc an ka taa ɲɛ quoi ko wɛrɛw bɛ yen nɔ min ni si tɛ kelen Mali rap ma se yɔrɔ si fɔlɔ et si foyi ma daminɛ fɔlɔ quoi donc objectif ye min ye fo Mali artiste dɔ de ka ye Grammy Awards kɛnɛ kan n'ala sɔnna i m'a faamuya voilà donc o de objectif ye parce que hadamaden n'i bɛ ko la il faut que objectif dɔ de ka k'i la est-ce que tu vois donc bɛɛ ka artiste bɛɛ ka objectif dɔ ta i bɛ se ka min kɛ est-ce que tu vois donc o ye n ka conseil ye k'a fɔ Mali artiste bɛɛ la ok voilà ne ni an filɛlibagaw ne hakili la ani Bakaren ka nin baro in kɔnɔna la bɛɛ y'i ka tɔmɔta sɔrɔ a la bɛɛ y'i ka faamuyali sɔrɔ a ko la ni kun bɛ dankari kɛ ani Bakaren ka bi émission na an b'aw fo dan tɛ foli min na o ni an b'a fɔ aw ye aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ